I b'i ɲininka tuma min na i bolo jɔn bɛ se ka jamana mara, ko in bɛɛ bɛ yen de. O don i k'a lajɛ i yɛrɛ ni Ala cɛ, i ni wari cɛ tɛ dɛ, i ni layidu lankolon tɛ dɛ, i ni teriya tɛ dɛ, i ni Ala cɛ. E ka dɔn na jɔn bɛ jamana in dɔn, jamana bɛ jɔn dɔn n'o bɛ se ka jamana mara ka ɲɛ? O tigi a bɛ jamana mara ka ɲɛ ka tɛmɛ hali constitution kɛlen bɛ ka min sɛbɛn kan. Ni min ɲuman b'a la, a b'o kɛ. Ni min t'a kɔnɔ ni o ɲuman ye, a b'o kɛ. Ni min b'a kɔnɔ n'o man ɲi, a b'a yɛrɛ jɛn o la. O kama kuma in bɛ segin a kan. Constitution sɛbɛn de don, sɛbɛnfura yɛrɛ. N b'a lawaleya k'a jira n bɛ jamana fɛ, n b'a lawaleya k'a jira danbe bɛ n na, n b'a lawaleya k'a fɔ n bɛ hɔrɔnya sira kan, n b'a lawaleya k'a fɔ ne bɛ keleya jamana wɛrɛ la. Ne b'a fɛ Mali de ka bila bɛɛ ɲɛ. Ne se, n b'a dɔn o tɛ se ka kɛ don ni dugu jɛ, nka ne se ye min ye, ne b'o k'o la. N b'a lawaleya fana bari bi bɛɛ sini bɛɛ, sini sinikɛnɛ, ni Ala ka wele ser'i ma, min bɛna f'i kɔfɛ. Ni maa min hakili ye nin bɛɛ ye, sɛbɛnfura in i b'a kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ a kan. Nka ni maa min nana n bɛna n ta ɲini, n bɛ jamanadenw nɛgɛn ka don da dɔ fɛ k'an sago kɛ u la, kana ta constitution ɲuman ma dɛ, a kɛ lulu ye ka na n'a ye, a tigi b'a kɛ k'a tiɲɛ. Nka mun bɛ se k'o, mun bɛ se k'a kɛ dun, bɛɛ bɛ bali. Jamanadenw k'a fɔ nin bɛ ɲɛ, an b'o tigi jukɔrɔma don don, nin ti ɲɛ, o ti kɛ anw ka jamana kɔnɔ. Tubabuw b'a fɔ ma opinion publique, o ye jama hakilila ye. Jamana ka mara jama hakilila kan. Ni jama hakilila fɔra k'o dɔnnen don, fo ni maa min nege t'i yɛrɛ la, n'o tɛ i bɛ t'o sira fɛ o. N'i y'o sira bila, i y'i yɛrɛ se ko ma dɛ, taa i yɛrɛ ye kala ka t'i ɲɛ don a la. N'i y'o sira ta, i b'i dɛmɛbaa ye e yɛrɛ hakili tɛ min na. N b'i fo i ka ɲininkali la. Ka to ba ka sallallahu alaihi wa sallam.